cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka bi dunkibaru marisi kalo tile 16 a kibaruyaw bɛna tali kɛ fɛn min kan o de ye ka fɔ mankutu tiɲɛ walew olu dɔw bɛ ka ta ka Mali sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ. O mankutu tiɲɛ wale ninnu a fanga ka bon kosɛbɛ. Sɛbɛn min b'an bolokɔrɔ yan n'a bɛ fɔ o sɛbɛn ma ko Mali Web, a ko langlaw ka kunnafoni a lasili bondaso dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Agence de Presse Britannique Reuters, k'a ko ko Faransi ka kɛlɛbolo min ni Mali y'a jira k'a fɔ k'u ka an faso dugukolo bila n'a bɛ fɔ ma ko Force Barkhane. Mali Web y'a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛdenw k'u tɛna Mali dugukolo bila pewu, k'u bɛna magɛn ta ka Mali sɛgɛrɛ papalikɛlaw kɛlɛli la hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ Mali dugukolo kan. O y'a jira k'a fɔ kunnafoni perepelatigɛlen dɔ sɔrɔla ko Faransi ko ale bɛ to Mali sɔrɔdasiw jigiya kɔrɔ ni sanakunw ye wala sana kɛlɛminɛnw ye papalikɛla ninnu minnu ko bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ, ko Faransi ko k'ale tɛna ka dɛmɛ kɔtigɛ Mali la, nka u tɛna Mali dɛmɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni Risila sɔrɔdasiw bɛ yen. Risila sɔrɔdasiw olu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko Faransi ko k'ale ka kɛlɛcɛw ko olu tɛna se o yɔrɔ la, u bɛ kɛlɛcɛ minnu ni Faransi ye o tɔgɔ da ko Wagner. An kɔni b'a dɔn k'a fɔ a kuma fɔlɔfɔlɔ bɔra Faransi de da. O b'a kalama k'a fɔ a bɛ kalo kelen jatebɔ bɛ yen. Faransi tun y'a jira k'a fɔ k'u b'u ka kɛlɛcɛw donni ka bɔ Mali dugukolo kan. Kuma in tun fɔra Faransi yɛrɛ jamanakuntigi fɛ n'o ye Emmanuel Macron ye. Ko sisan kɔni ko perepelatigɛ bɛ ka sɔrɔ Faransi ka sira fɛ papalikɛlaw kɛlɛli la Mali la. Barosigi min n'o kɛra n'o ye kunnafoni barosigi ye juma tɛmɛnen, Faransikaw ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ n'o k'a ma ko Général Laurent Michon, k'ale de ye Barkhane kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye, k'a y'a jira k'a fɔ Faransi kɔni a bɛ ni seko ni damajara kɛ sana kɛlɛ fɛrɛw, nka olu bɛ Mali dɛmɛ yɔrɔ la yɔrɔ min Rusiw ka kɛlɛcɛw tɛ yɔrɔ min, ko olu na to Mali dɛmɛni na, ko sabu sana kunu wala sana kɛlɛ minɛnw a n'a fɛrɛw o man ca Mali bolo. Wa hali Mali sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ kɛlɛ la, Faransi ko olu na magɛn ta ka Mali sɛgɛrɛ. Général Michon ye nin de fɔ, a ko ɲɔgɔnna si bɛ taa ka Burkina kɛlɛcɛw sɛgɛrɛ hali min ye Niger sɔrɔdasiw fana ye. Nin ye dalu ye min bɛ k'a jira k'a fɔ hali ni Mali ko Faransi k'a ka dugukolo bila pewu, ko Faransi ko k'ale bɛ t'i sigi Niger de. Nka kuma min bɛ o da o de ye k'a fɔ ko papalikɛlaw wala Mali sɔrɔdasiw k'u bɛ ka damatɛmɛ wale dɔw kɛ. Bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Faransi cɛ man di bi. O bɛnbaliya de kɛra sababu ye a fɔra ko Faransi ka kɛlɛbolow cɛ ka bɔ Mali dugukolo kan. O kuma ɲɔgɔnya in de senfɛ Faransi ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Général Michon ye, k'a ko Algérikaw ka jamanaden dɔ tun bɛ yen n'o ye Yaya Jaoudi alias Abu Amar al-Jazari. O tun ye Usama Ben Laden ka kɛlɛbolo min kɛn bɛ k'u ka dagaw sigi jamana 3 ninnu da la. O ɲɛmɔgɔ dɔw k'u y'o faga. Bɛn kɛra kan ka fɔ papalikɛlaw ye mugu don Bamakɔ yɔrɔ minnu ani Abidjan ni Ouagadougou ko a ko latigɛ ɲɛmɔgɔ tun ye nin cɛ de. U ko k'u ye nin cɛ in fa février kalo ka bɔ tile 25 ka se tile 26 tɛmɛnen na. K'u tun ye kɛlɛbolo dɔ wuli ko ni Tombouctou cɛ a kɛlɛkɛla yɔrɔ la yɔrɔ min ni Tombouctou dugukɔnɔna cɛ tɛ tɛmɛ kilo 100 hakɛ kan. O nin ye dalu ye. Mali jet ko nin bɛɛ ye dalu ye min b'a jira k'a fɔ Faransi ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn, k'a fɔ ko nin y'a bɔjɔlen ye, ko nin y'a bannen pewu wa, ko nin ɲɛ tɛ a bancogo la nin ko la. Sɛbɛn Sa ka jamutɛnɛ de ye nin fasiri ka bɔ sɛbɛn min kɔnɔ n'an ko a ma ko Mali Web. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka sɔrɔ min ye Faransi jamana marabaaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnamaba min bɛ yen n'o ye Jean-Yves Le Drian ye. Ale de i dafa kuma na k'a fɔ minnu bɛ jamana mara la bi ko u ka fanga tɛ halala fanga ye, k'a ni jamana marali man kan, ko ninnu ni maa tɛ maajɛ ɲɔgɔn ye, ko sabu u ka ko tɛ kɛ ni kodɔn ye fiyewu. A kɛra tuma min Faransi tun bɛ l'Europe jamana tɔw de wele ni fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali dugukolo kan. A kɛra i n'a fɔ Mali ye Faransi fa dugukolo dɔ ye. U tun bɛ wele bila
jamana ma ina fo Denmark ya ga kɛlɛcɛw ta ka don Mali dugukolo kan Mali y'a ɲini ko yala u bɛ se ka kɛ cogo di. Mali marabaw y'u wele ka f'u ye k'u ka kɛlɛcɛw doni teliyala k'an fa dugukolo bila hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ nana kɛlɛbolo sira la u b'a fɔ min ma ko takuba. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw takuba ye kɛlɛbolo min labɛnna Faransi fɛ nka a kelen ka sɔrɔlasiw tɛ. Jamana 12 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn nin bɛɛ ye Europe jamana ye. Faransi ye wele bila olu ma nka a ko latigɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Faransi de bolo. Bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Faransi ye san 9 kɛ Mali dugukolo kan k'u bɛ papalikɛlaw kɛlɛ a jigilatigɛ fanga bonyana kosɛbɛ. Faransi ka Mali dugukolo bilali min kɛ hali ni Faransi gouvernement Faransi tɛna ta i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ aw ye cogo min. N'u nana ye k'a fɔ olu tɛna se ka to Mali dugukolo kan f'a ka kɛ ni Mali marabaw ka jɛn ye. U kɔni ko ko u tɛna u ka dɛmɛ tigɛ Mali la tuguni. Nin ye nin ko in lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye hali ni Faransi y'a jira k'a fɔ k'olu na to Mali sɔrɔlasiw dɛmɛni na ko sabu olu nakun ye farafinna jamanaw cɛncɛn fuga kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ ko olu nani ye papalikɛlaw de kɛlɛli ye. A yɛrɛ ko a kuma na ko Mali sɔrɔlasiw ko olu na dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ. Nka an ka jamanaden dɔw bɛ yen u kɔni ko ko ka se nin yɔrɔ in ma kosa in kɔni na e ko Mali sɔrɔlasiw yɛrɛ mago bɛ Faransi ka dɛmɛ na wa. Ko sabu an bɛ don min i n'a fɔ ko bi Mali sɔrɔlasiw ye kɛlɛ fari de da. N'i y'a jateminɛ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi jamana ka dɔgɔ min ka sɔrɔlasiw ye u jɔra kɛlɛ la ka Mali tabɔ. Minnu ye kɛlɛ ŋana ye bi ka Mali tabɔ papalikɛla ninnu kɛlɛli la. Mali sɔrɔlasiw bɛ ɲini ka ŋanaya fari da. Faransi k'i kɔlɔsi ko sabu Faransi madiyalen tɛ Mali kɔnɔ. Mali ye Faransi gɛn k'a fɔ barikani k'a ka dugukolo bila. O ko Mali man ka sɔn hali ni Faransi nin kuma in fɔ ko Mali man ka sɔn tuguni koyi. Sabu Maliden fanba ni y'u ɲininka olu ko ko Faransi kɔnɔ jɛlen tɛ. Wa dalu yɛrɛ bɛ Mali marabaw bolo min b'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ papalikɛla minnu bɛ kun fɔ a dɔw ni Faransi bɛɛ janfa la koyi. Mali dun an bɛ don min i n'a fɔ bi Mali dugukolo kɔlɔsilen jamanaw bɛ ka Mali dɛmɛ o la min tɛ Faransi ye. Nka komi kɛnɛ tiɲɛnen don Faransi de bolo bi Mali sɔrɔlasiw dun bɛ ka nin kura daw u bɛ ka nin kura ta kɛlɛminɛn kɔdaw b'u bolo k'a fɔ ko Faransi Mali yɛrɛ mago bɛ Faransi de ka dɛmɛ na i n'a fɔ Faransi y'a jira cogo min. Hali kɔsa in na kɛ Mali sɔrɔlasiw kununko dɔn kibaru kɛnɛ kan an y'a jira u la k'a fɔ u ye kɛlɛ fari min da fo Mali ni Burkina ni Niger furancɛ la. Papalikɛlaw tun taara daminɛli min kɛ ni Mali sɔrɔlasiw taara gosi ye. Hali ni ye jateminɛ kɛ Mali fana ni Mauritanie cɛ papalikɛlaw bɛ yɔrɔ jugubaw de a yɔrɔ kofɔlen ninnu ye. N'i y'a ye k'a fɔ bi a bɛ fɔ ko Mali sɔrɔlasiw bɛ ka faali kɛ fo jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ ko Mali sɔrɔlasiw bɛ k'u faga o kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye. Hali ni Mali sɔrɔlasiw kan k'u kɔlɔsi u ka jamana kana ni lakana nin na u kana ni juguw bɛ ci bere kelen na. Sabu an bɛ don min i n'a fɔ ko bi ni dɛmɛba bɛ Mali la Mali dɛmɛba dɔ o ye Mauritanie de jamana ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'a daminɛ kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen fo ka se mars kalo in tile 16 la a kalo 2 dafara farafinna tilebiyanfan jamanaw kuntigiw ka fara ɲɔgɔn kan kolo min bɛ yen n'u k'a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO mɔgɔw ye. Olu tun ye ɲangiw ta ka Mali sɛgɛrɛ. Ɲangi minnu sariya ɲangi tɛ ɲangi minnu ni kɛli man kan fiyewu hali n'a sɔrɔ u ɲangi ninnu taara ka Mali sɛgɛrɛ farafinna tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Ko dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni u ma sigi. Kɔnɔguwanko minnu bɛ yen n'o de ye Mali bɔda ni Mali dondaw minnu n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ni Mali donda ni Mali bɔdaw cɛ n'u ye o dondaw sɔgɔ cogo min u bɛ se ka Mali bali Mali kana bɔ ka taa u ka jamana kwajidaw la ka taa fɛnw doni wala ka fɛnw doni ka bɔ o kwaji jamana ninnu baw kɔfɛ ko doni ka don Mali kɔnɔ wala ka Mali yɛrɛ taw doni ka taa feere diɲɛ sugu fiyɛw la. Mali datuguli min kɛra farafinna tilebiyanfan jamanaw fɛ Laginɛ Conakry ani Mauritanie
mali don la teme fanga nyimo wula ka sufe utara mali taro jamana nuna inafo lagine inafo Mauritania mali marabo uye o hakilina mi soro wani jamana fla bela jele ajira ka fo ulutina uka jamana udatu ku mali ni mali be bosra yini ko mali bise ka bosra soro ni jamana fla la no lagine ni Mauritania ni majira ka fo nunu tumba fe ka jamana in daso chulumina sebe min bambulu kura ko donla teme fanga mo olu be ka chesiri minnu ke mali solasi be ka ninkura farida min ke o koni atun ya soro maldenw bela jele ɲɔgɔn minɛ farafarali tun ma kala ni mali tun bɛna kumaw na malidenw n'u tun bɛna fɔla n'u tun bɛna kɛtala mali ladilali ko kuma min bi fɔ ko ɲɛ tun na sɔrɔla kosɛbɛ sɛbɛn in kɛba ko malidenw kan ka dɔ fara cɛsiri de kan u ka mali marabaw ka don jigiya kɔrɔ mali marabaw fana u ka baara kɛ ni kɔnɔjɛya ye sɛbɛn ko jugu kɔni diɲɛ don o don mali bɛ yɛrɛɲini kɛlɛ min na k'u t'a fɛ mali ka sira sɔrɔ o mankutu diɲɛ kuma dɔw fɔra ka fɔ Mauritanie jamanaden minnu fagara mali dugukolo kan ko mali sɔrɔlasiw de don ninnu caman ye kuma ye dalutɛw la nin kɔni labɛnna jugu de fɛ u bɛ se ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ cogo min b'a to Mauritanie fana b'a ka datugu mali ye nin sɛbɛn min kɛra Salif Kone fɛ ale ka kunnafoni fasilase sɛbɛn a bɛ fɔ de ma ko l'alerte o siratigɛ de la février kalo tile 26 tɛmɛnen maliden dɔ bɛ yen n'u ko a ma ko Enea Ibrahim Kamara ko ale yɛrɛ sigi mali jamanakuntigiya la ko a kɛra Abidjan ko a ko ale de ye mali dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a y'o kɛ waati min ko a tun ye kunnafonilasiraw wele ani kunnafonilasiraw ka ɲɔgɔn ye min kɛra ko a kɛra Côte d'Ivoire u ka dunanjiginsoba dɔ bɛ yen u bɛ u ka dugu cɛmancɛ yɛrɛ la n'a bɛ fɔ a ma ko hôtel Novotel a bɛ u ka kina n'o ye kogodi ye maliden minnu sigilen do ye olu dɔw ye maa dɔw sigana minɛ k'a fɔ k'olu de donna nin janfa la ko malidenw ka tungasigibaw olu dɔw minnu n'u sigilen do Côte d'Ivoire ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ n'o ye Hamed Jawara ye dɔ de y'o don fili la n'o ye Madina Jalo ye yala jɔnni kɛn bɛ ka don nin kokɔrɔ de jɔnni kɛn bɛ ka don nin jigiya kɔrɔ nin cɛ in bɛ se k'a yɛrɛ kɛ maliden ye cogo min ka tila k'a kɛ jamana dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ko yanni nin ɲininkali ninnu ka jaabi ko maliden dɔw sigilen do Côte d'Ivoire olu ko mali tungafɛ tabaw ka jamakulu min bɛ yen n'o k'a ma ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ko nin cɛ in n'o ye Enea Ibrahim Kamara ye k'olu de donna nin janfa la u bɛ se ka mali fanga u bɛ se ka degun cogo min k'a keleku sabu k'a dɔnnen do k'a fɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Dramane Ouattara ye ko a dɔnnen do fɛ k'a fɔ a kɔnɔjɛyalen tɛ dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw a bɛɛ ka janfa bɛɛ lajɛlen latigɛ olu ka fanga bɛ se ka dafiri cogo min mɔgɔw sɔrɔla mɔgɔ min y'a jira k'a fɔ nin cɛ in n'ale ko ale de ye dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a n'a masurunyamɔgɔw minnu bɛ Côte d'Ivoire nin ko in dun ye kojuguba de ye ko nin ko in kɛra maliden minnu sigin bɛ tunga fɛ sɛbɛn y'a jira k'a fɔ maliden minnu sigin bɛ tunga fɛ u ka tɔnbolo fara ɲɛmɔgɔba min bɛ Bamakɔ yan n'o ye Habib Sila ye ko ale y'a jira k'a fɔ olu ka kolo min sigilen do Côte d'Ivoire ko u y'u bolo bɔ u ka baara bɛɛ lajɛlen na yala nin cɛ in ka ŋaniya de ye jumɛn ye a ye kunnafonilasiraw wele a ye kuma min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yan'a ka mɛn wala yan'aw ka mɛn diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a ye nin fɔ a ye kumakan minnu fɔ olu la kumabaw filɛ nin an maliyɛndenw fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ tunga fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen aminanko nɔgɔya n sigira Faransi ka sigi Ameriki san caman ka kɔsegin ka na jamana kɔnɔ sɔrɔdasi minnu ye fanga ta u ko k'u bɛ fanga bila ni février kalo tile 27 k'u bɛ fanga to masakɛ bolo an malidenw bɛ min sugandi i n'a fɔ min fɔlen don an ka sariya bulonba kɔnɔ colonel Assimi Goïta a y'i kali siɲɛ 2 anw maliyɛnw ɲɛna ani duniya bɛɛ ɲɛna k'a ti bɔ o kan ne ni n ka jama an dara la n y'u dɛmɛ cogo o cogo n y'u dɛmɛ yalisa u bɛ se ka kalata sabati jɛlenya kɔnɔna la hɔrɔnya kɔnɔna la bɛn kɔnɔna la da u nana fɔ tuma min na
ko kalata ko t'olu kɔnɔ yɛrɛ fiyewu ko fo san 5 k'a fara olu ka san 1 ni tila kan ne ko n k'o tɛ se ka bɛn n k'aw bɛ fɛ ka sebaya min yira maliyɛndenw na anw tɛ jɛn n'o ye i bɛ layidu min ta i b'a timɛ constitution ko ni président ma se k'a ka layidu timɛ a bɛ bɔ présidenya la transition bɛ sigi transition min bɛ kalafili sabati tile 40 kɔnɔ o de fɔra an ka constitution kɔnɔ o tuma min fɔra an ka constitution kɔnɔ k'a fɔ ko k'o bato o bɛ se ka kɛ baasi ye wa ne ye constitution sɛbɛn wa ne y'a sɔrɔ constitution bɛ yen n taara voter kɔni mais minnu y'a sɛbɛn olu bɛ yen an bɛɛ jɛra n'a ye an bɛɛ tun bɛ ka taama n'o de ye ne yɛrɛ kɛra candidat ye 2018 IBK kɛra président ye ala ka hinɛ a la est-ce que an ye fɛn wɛrɛ de fɔ a ma an ko kɛra président ye ala k'i dɛmɛ ni Mali harijigɛ bɛ i bolo ala k'a sabati ne ye to o kɛlɛkunnaw an ma foyi fɔ constitution ma min fɔ Mali kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka Mali déstabiliser i bɛ a kɛ to n bɛ don n'o yɔrɔ ye parce que u tugulen don ɲɔgɔn na k'a fɔ ko parti politique 8 farala ɲɔgɔn k'u bɛ fɛ ka Mali déstabiliser maa min bɛ Mali déstabiliser maa min delila k'a déstabiliser télé fila bɛɛ t'o dɔn wa an ye parti politique de sigi an ko an bɛ démocratie de fɛ an nana Côte d'Ivoire yan an tatɔ don sini n'Ala na kira sɔnna ma an nana Côte d'Ivoire k'aw ye ka kuma fɔ ɲɛna kuma hakili sigiman kuma basigilenw anw tɛ déstabilisation na ne yɛrɛ ma deli ka président Alassane Ouattara ye ɲɛ la kabini Ala k'an da mɔgɔ dɔ k'an photo yira ko n filɛ ɲɛ k'a filɛ ɲɛ ma deli k'a ye ɲɛ la président Alassane Ouattara ye Côte d'Ivoire de président ye ne bɛ Ala deli n'aw ka dɛmɛ ye n ka kɛ Mali de président ye Côte d'Ivoire tɛ ne ka priorité o Mali de ye ne ka priorité ye n bɛ fɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire n'aw aw ka biɲɛw bɛ yan ni aw sababuya la ni Ivoiriyɛnw kɛra kelen ye n bɛ fɛ ni Ivoiriyɛnw ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ balawu kan an tɛ balawu fɛ an ko dɔrɔn bɛn nka min b'an kun n'an kan cɛ mɔgɔ t'an balo an ko fɔ dɛ wa a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'an b'o fɔ Côte d'Ivoire de kɔnɔ minnu bɛ ne dɔn olu b'a f'i ɲɛna ko n sigilen don Mali de kɔnɔ n b'o fɔ ka to Mali kɔnɔ wa an bɛ gouvernement de transition civile an b'a sigi n'Ala n'a kira sɔnna ma n'an y'a sigi fɛnɛ an bɛ tile 40 constitution y'a fɔ cogo min na an b'o de di colonel Assimi Goïta n'a ka mɔgɔw ma u ka fanga bila bɛn kɔnɔ nka n'u ma sɔn ka fanga bila bɛn kɔnɔ ayiwa ni min kan ka kɛ o bɛ kɛ dɛ o siga ka bɔ aw bɛɛ la a siga t'olu la o jawuli fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi barisa a siga t'u la u b'a dɔn ko kamarakɛ in naluman de don n'a ye min fɔ a b'o de kɛ an b'o de dɔn o de ye maliyɛn danbe ye a fɔra an ka constitution kɔnɔ 40 jours au plus entre 21 à 40 jours mais o tɛ ne ka kuma fɔlen o mais ni olu y'o fɔ ko bɛ se ka kɛ ni ne ko ma k'a bɛ kɛ kalo 6 kɔnɔ e kan ka da ne na o parce que kalo 6 kɔni ka ca ni tile 40 an b'o fɔ ka da fɛn damadɔw de kosɔn fɔlɔ ye min ye tile 40 an b'o di camancɛ fanga min bɛ yen bi halisa u ka an faamu u ka fanga bila bɛn kɔnɔ an bɛ se ka bɛn a la fanga bɛ bila cogo min na an bɛ bɛn o la tile 40 bon n'i y'o bɔ kalo 6 la déjà yira a tɔ ye kalo 4 ni dɔɔni de ye o tɛ tiɲɛ a tɔ ye kalo 4 tile 20 o tɛ tiɲɛ donc n'o kɛra tuma min na maliyɛnw b'a dɔn déjà constitution kɔnɔ an ka liste électorale bɛ yen mɔgɔ mɔgɔ kan ka voter olu bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen don ni minnu si sera majorité ma olu bɛ fara kan ala ka hinɛ taabaw la olu tɔgɔw bɛ bɔ a la o baara kalo 2 b'o baara kɛ après n'an bɛ voter n'a sɔrɔ an bɛ voter ni carte d'identité de ye carte d'identité b'an bɛɛ bolo an bɛ taa voter votew bɛ kan ka kɛ yɔrɔ min na olu kan ka sécuriser sisan CEDEAO kɛlen ka sanction bin Mali kan gɛrɛntɛba minnu binna an kan jama ma bɔ Mali fan bɛɛ k'a fɔ k'u tɛ CEDEAO ka gɛrɛntɛ ko la aw bɛɛ m'o ye yan o jama min bɔra mun tun b'o jamaw bali ka taa vote kɛ o yɔrɔ la yen puisque bɔra Mali ville bɛɛ kɔnɔ bɛɛ m'o ye yan donc ni kalata ŋaniya tun bɛ an ka faamaw kɔnɔ ni camancɛ fanga ye ni kalata ni ŋaniya tun b'u kɔnɔ o tun bɛ se ka kɛ parce que o ye jama min labɔ k'u an tɛ gɛrɛntɛ fɛ maa si tɛ fɛ gɛrɛntɛ ka kɛ an ka jamana kan ne yɛrɛ ka jama bɔra k'an tɛ gɛrɛntɛ fɛ parce que an t'a fɛ donc o jama bɔra kun min na o jama bɛ se ka to o kalata fɛnɛ na a bɛ se ka kɛ o n'a ŋaniya b'an kɔnɔ wa maliyɛnw
n'an ma bɛɛ jɛ fanga sigi an ka jamana kɔnɔ an ka jamana bɛ segin kɔ de aw bɛ Côte d'Ivoire yan bɛɛ jɛ fanga de bɛ Côte d'Ivoire yan minnu an tɛ Mali ko kuma de la ne ma kabini sigi n'an bɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire walima n'an bɛ k'a fɔ ko Chine dɛ an tɛ k'a fɔ Mali de yan donc nin question ne t'a kun yɛrɛ dɔn Mali gouvernement bɛ sigi Mali de la Mali gouvernement bɛ sigi Mali de la nka constitution ye tile 40 min fɔ o bɛ di gentil mɔgɔw ma pour que n'u hakili bɛ ɲɔgɔn ye k'a dɔn k'a fɔ Ala la o y'u jo t'a la olu de y'u kali k'a fɔ bɛɛ ɲɛna u bɛna nin kɛ sani nin don in cɛ o don sera mɔgɔw wulila minnu ma sigi ni coup d'état ye dɛ mandat de bɛ anw bolo an ka baara kɛ Mali tɔgɔ la officiel o tuma an bɛ constitution défend parce que o ye droit de article 22 de la constitution chaque citoyen a le devoir de défendre notre pays on est d'accord o tuma la an bɛ gasi d'u ma tile 40 an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw fɛn fɛn dalen don a la k'an bɛ ka kuma min fɔ an bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw fana k'a lase maliyɛnw tɔw ma ko Ala la gouvernement transition min sigilen filɛ nin ye a bɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ de don ni min kan ka d'u ma u ye coup d'état kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 ni yafa kan ka k'u ma o kuma bɛ fɔ maa minnu kɛra président ye n'u sisan u sɔmina président cortège ni mobilibaw ni climatiseur ni nafolo la ni pension min kan ka d'u ma ko balisa o kɛra président ye o bɛ d'u ma min ye premier ministre ye a bɔra min na ka kɛ premier ministre ye bi ale yɛrɛ k'u sigilen tɛ a bɛ kɛ premier ministre ye bon a bolo n'a bɔra premier ministre la o y'a ka diɲɛlatigɛ bannen ye an b'a fɔ o tɛ kɛ diɲɛlatigɛ bannen ye avantage minnu b'i bolo o bɛ continuer ka d'i ma parce que an bɛɛ de ye maliyɛn ye an bɛɛ de ye maliyɛn ye an bɛɛ de ye dama ka kan Maliko la donc o bɛ d'i ma i b'a dɔn gentil mɔgɔw ne tɛ k'a fɔ ko maliyɛn kolon don n t'u neni n t'u dɔgɔya n t'u kɔniya ne yɛrɛ ni Asimi kumara a ye ɲɔgɔn ye ne kuma caman bɛ yen o tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ n dɔgɔnin don n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna président ne b'a fɛ i k'a faamu jamana filɛ nin y'i bolo bi kana don fili kɔnɔ k'i b'a fɔ i b'i sigi k'i tɛ bɔ yen k'i bɛ sɔrɔdasi fanga i b'o jagoya k'an kunna barisa n'i y'o kɛ politicien bɛ na i kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ e n'u mɔgɔw ma bɛn a la k'a fɔ ko yafa ka k'i ma min kan ka k'i ye fɛnɛ jamana kɔnɔ o ka k'i ye politicien fɛn fɛn bɛ n'i kɔfɛ fanga la hali n'a kɛra ne yɛrɛ Ayiniya Ibrahim Kamara ye n b'i don kaso la ne ni Asimi fila o kuma kɛ Asimi b'o dɔn ne b'o dɔn moi je n'ai rien contre Asimi rien contre la junte le gouvernement tout ça n k'o dɔrɔn de n ka jamana tɛ to kumasulu kɔnɔ n ka jamanadenw tɛ to ami kɔnɔ aw fɛn fɛn bɛ Côte d'Ivoire aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tuma o tuma ni Côte d'Ivoire drapeau jenina aw bɛ sunɔgɔ cogo min na aw du kɔnɔ aw b'o dɔn mais aw tɛ maliyɛnw de ya est-ce que o kan aw ye mun de kojugu kɛ olu tɛ se ka Mali mara k'a sɔrɔ u ma Côte d'Ivoire dɔgɔya u ma président neni olu tɛ se ka Mali mara k'a sɔrɔ u ma jamana tɔw neni mɔgɔ minnu b'u ka kɛlɛkɛdenw bila ka taa an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ni Ivoiriyɛnw sara Mali kosɔn an ka sabali dɔɔni o tuma tile 40 kɔnɔ a bɛ f'u ɲɛna ne ka numéro bɛ Asimi bolo Asimi ka numéro bɛ ne bolo ne ka équipe mɔgɔw ni Asimi ka équipe mɔgɔw bɛ contact direct la a bɛ f'u ɲɛna an tɛ fɛ ka Mali déstabiliser an bɛ bɛn de fɛ nka an tɛ se ka to tan cogo fɛn na donc an b'a kuma kɛ ka ɲɔgɔn faamu ni hakili y'a ye aw fɛn fɛn filɛ nin ye aw bɛɛ de fɛnɛ dama ka kan Maliko la i n'a fɔ ne ni Asimi nka e ni ne fila si tɛ se ka taa Mali la ka taa an sigi tan k'an bɛ taa an hakilinata fɔ ten cogo la donc an tɛ se ka mɔgɔw denbayatigiw musow ni cɛw denmisɛnw ni makɔrɔbaw a bɛ a kɛ to an kana olu tɔgɔ di ka taa problème las'u ma gouvernement mana sigi olu yɛrɛ b'a dɔn an ni mɔgɔ minnu don anw fana b'a dɔn olu ni mɔgɔ minnu don o tuma la an bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ o bi bi in na président dɔrɔn de bɛ se ka jira n'o ye ne yɛrɛ bi bi in na président dɔrɔn de bɛ se ka jira n'o ye ne yɛrɛ ni gouvernement transition civile sigira sɔrɔdasi caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali fɛ minnu ka kalikaw ma bɔ a kan don o don u bɛ kɛlɛ la pour que Mali bɛ kunna wolo u dɔnnen don an bɛ olu dɛmɛ nka sɔrɔdasi min bɛ wuli e kan ka taa
i ka institution min lakana e yɛrɛ bɛna président sɔrɔ ni marifa ye ko n'i ma bɔ président fauteuil kɔnɔ sani 13h cɛ min bɛ a la i bɛn'o dɔn ne ɲɛ to o tɛ sɔrɔsiya charte kɔnɔ o tɛ sɔrɔsiya charte n'i y'o kɛ anw démocrates bolo anw bɛjɛ fanga défendants bolo i bɔra sɔrɔsiya la i kɛra gentil ye fo ka danfara dɔn sɔrɔsiw ani gentil ni ɲɔgɔn cɛ fo ka danfara dɔn militaire ani mercenaire ni ɲɔgɔn cɛ militaire ye hɔrɔn de ye a bi kali a ti bɔ a kan a b'a ni di jamana ko la an b'olu dɛmɛ fo k'a tɔ to n'Ala sɔnna ma. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o hakilila k'a fɔ a ye maliden ka kuma mɛn ko a ye nin dantigɛli ninnu kɛ ka to Kɔrɔwari de Kɔrɔwari dun ni Mali ye sigiɲɔgɔn jamana ye maliden minnu sigilen don Kɔrɔwari ka ca ni maliden 3,000,000 hakɛ ye n'i ye Kɔrɔwari ta jamanaden minnu n'o jamanadenw ka ca jamana wɛrɛden minnu ka ca n'i ye Burkina bɔ ye Mali jamanadenw hakɛ de ka ca kosɛbɛ o maliden minnu bɛ yen kɛn bɛ ka dili don Kɔrɔwari kosɛbɛ nka o mɔgɔ joli joli bɛ yen minnu bɛ hami ni Mali ye dɔw kɔni n'i y'olu ɲininka u b'a fɔ Kɔrɔwari y'u faso ye Mali yɛrɛ y'u faso ye nka maliden ka dɔgɔ ye maliden minnu n'u bɛ se ka kɔnɔjɛya kumaw fɔ komi a lakodɔnnen don walasa ka kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ko u t'a fɛ ka dɔ latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ninnu u t'a fɛ u ka bɛn fanga na hali kɔsa in na a bɛ waatinin bɔ bɛ nɛgɛjuru cikan dɔw bɔra ko Bubu Sise ko u ni Alassane Dramane Ouattara tun ye nɛgɛjuru ci ɲɔgɔn ma olu tun limaniyana o kuma ninnu senfɛ ka fɔ min ye dɔ latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye k'u tɛna dɔgɔ furancɛ 2 kɛ fanga na ko jamanadenw bɛna muruti o nɛgɛjuru cikan ninnu kumaw cayara kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n b'a dɔn ka fɔ tuma dɔ la aw denw n'aw mɔdenw olu ye kuma ninnu fɔ aw ye ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛ se ka na walawalali kɛ aw ye a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min inshallah. Mali tun ka kɔɔri cikɛ gɛlɛya tun donna la ka dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise to jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la o sanna Mali tun bɛ kɔɔri min bɔ 100 o 100 Mali ka kɔɔri bɔta o ma tɛmɛ 25 kan jamana caman tun bɛ minnu tun ye Mali dan kɔɔri cikɛli la nka ɲinɛ ni farafin jamanaw bɛɛ ta Mali ka kɔɔri cikɛli farafin jamana foyi tɛ min ye kɔɔri sɛnɛ ɲini ka taa o ka sago Mali kan ni kibaruya in perepelatigɛ dira k'a fɔ ko Mali ɲɔgɔnna kɔɔri ye bɔta Mali ye kɔɔri min cikɛ ɲini ko ka ca ni farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ta ye tuma dɔ la ni Mali bɔra ye Benin bɛna Côte d'Ivoire ani Burkina Faso Mali yɛrɛ kɔɔri cikɛlaw minnu farala ɲɔgɔn kan n'u k'a ma ko Confédération des cotonculteurs du Mali olu ye ɲɛfɔli kɛ ko Mali ye kɔɔri cikɛ waraya min kɛ ɲinɛ caman farala kɔɔri yɛrɛ cikɛli kan sango Mali tun y'a jira k'a fɔ u bɛna hectare 800 k'u bɛna o de cikɛ ka sɔrɔ sango Mali ye kɔɔri min cikɛ a tɛ tɛmɛ hectare 100 ani 70 kan o ye Salon Sidingo ta ye Salon ta Mali ye kɔɔri min cikɛ o ye hectare 800 o ko ko n'i y'a kɛra ko Mali ye kɔɔri cikɛlen san kɔɔri cikɛlaw fɛ kilo 1 o kilo 1 dɔrɔmɛ 2 o de b'a jɛ sefa 60 la o ye 50 ani dɔrɔmɛ 8 ye k'a sɔrɔ kɔrɔlen kɔɔri tun bɛ cikɛ Mali fɛ ni Mali cikɛlaw tun ye kɔɔri cikɛ Mali tun b'a sa u bolo dɔrɔmɛ 50 ani dɔrɔmɛ 7 nka sɔnna sini ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ani kɔɔri cikɛlaw k'a y'u karaba k'a fɔ ko kɔɔri ko jamana bɛna san sɔngɔna sɔngɔ min ye sefa wari 40 ye o de y'a to kɔɔri cikɛlaw tun burutila pewu wa min yɛrɛ jamana marabaaw ye kɔɔri cikɛli nɔgɔ min kan ka don kɔɔri la Mali marabaaw ye magwɛnw ta k'olu sɛgɛrɛ o kɛbaliya de tun y'a to Mali yɛrɛ tun banna petu Mali cikɛlaw kɔɔri cikɛlaw tun banna nka ɲinɛ kɔni Mali ye farafin jamana bɛɛ lajɛlen dan aw dun b'a kalama cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'a ye k'a fɔ n y'a jira aw la k'a fɔ CEDEAO Mali tun ka kɔɔri bɛ bɔ Senegal de fɛ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa
Senegali Kwajidala wala ka bɔ Bamako ka taa Côte Abidjan Kwajidala kumi jamana fila ye kwa siraw datugu. Mali ye sira kura de bɔ n'o ye Nouakchott o kɔɔri Nouakchott Kwajidala. Mali ka kɔɔri bɛ taa bila ye kulun n'o ye Kwaji kulunbaw ye batubaw ye olu de b'u doni ka taa n'u ye. CMDT yɛrɛ o ɲɛmɔgɔba ya kalifalen no doni fa Nango Dambele. Mali kɔɔri komi Senegali ye u ka donda tugu Côte d'Ivoire fana ye u ka Kwajida tigɛ Mali la. Mali ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o de ka kɔɔri nin doni ka taa n'a ye Mauritanie sira fɛ. Min ye CMDT yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye ale taara Mali kɔɔri fɔlɔ minnu doni na ka taa ale taara u kunbɛn kuma minnu sɔrɔla fɛ o kuma ninnu filɛ nin. wulila k'an to Gungi ministre fila tun bɛ yen ka fara ne yɛrɛ kan ni mɔgɔ caman an ye départ di yen o ye sira ta ye an ɲɛna ne tun jɔrɔlen don tiɲɛ yɛrɛ la parce que camion 53 k'u tugu ɲɔgɔn kɔ ka na ni kɔɔri ye fɛn min ma deli ka kɛ fɔlɔ k'a fɔ ko ala sababula olu ɲuman donna o kɛra nisɔndiya ye an bolo an tun dalen t'a la fɔlɔ fɔ an yɛrɛ k'u ye fɔlɔ o de y'a to ne ko n tɛ se ka sigi fɔ an ka na ka na u kunbɛn Nouakchott yan ala y'a kɛ o ɲuman sera mɔgɔ damadama de tora kɔ mais ni ala sɔnna olu fana bɛ yan sɔrɔ nin ye essai fɔlɔ ye an ye camion caya kun de b'a la k'a lajɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ se ka bɔ a la pour que an ni Mauritaniens an ka sigi ka hakili jagabɔ an bɛ se ka nɔgɔya don an ka transporteurs bolo cogo min na k'a fɔ k'i sigilen don n'a ye k'a bɛ se ka kɛ k'a fɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la mɔgɔ min tun hakili b'o kan je crois que min ye transport ye farafinna ye t'a dɔn donc a kun yɛrɛ de ye ni CMDT équipe ba de bɛ yan an ni Mauritanie faamaw bɛ ka kuma an ni chauffeur bɛ na kuma gɛlɛya misɛnnin fɛn fɛn sɔrɔla a la an bɛ se ka sigi ka hakili jagabɔ pour que ka solution sɔrɔ a la cogo min na mais k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ ta ka wuli ka bɔ yen wagati kelen o fɛn tɛ dɛ wagati jan ko don donc nin ye ko daminɛlen de ye ne kɔni bolo bi min kɛra nin ye koba de ye nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye mobili hakɛ ka se Nouakchott yan k'a fɔ ko nin kɔɔri hakɛ bɛ na bila ka taa Nouakchott port fɛ ne yɛrɛ y'a diya ne kojugu conteneur ko bɛ port caman na a kɛra Dakar o a kɛra Lomé o a kɛra Abidjan an ka kɔɔri bɛ se ka kalo kelen kalo fila kɛ conteneur tɛ sɔrɔ k'u don bateau kɔnɔ ka taa n'u ye yan dun conteneur bɛ fan bɛɛ kɔɔri mana na tuma i bɛ se ka kɛ conteneur kɔnɔ k'a bila ka taa corridor Bamako Nouakchott a nafa ka bon CMDT ma kosɛbɛ surtout ɲina an bɛna kɔɔri hakɛ min sɔrɔ n'a fɔra a tɛ se ka feere embargo ye sababu ye an kɔni a mana gɛlɛya mana ye Nouakchott fara la cogo cogo an bɛ jɛ ka baara kɛ pour que ka o gɛlɛyaw ɲini ka bɔ yen. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye Mali kɔɔri ta kolo fɔlɔ ye nka y'a jira k'a fɔ camion 53 olu ye tɔni 1000 ni tɔni 600 de doni ka taa n'a ye o b'a doni ka taa n'a ye a bɛ taa feere yɔrɔ min an bɛ ala de deli gɛlɛya minnu bɛ Mali a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni Mauritanie o gɛlɛya ninnu u bɛ se ka wuli cogo min. N'a fɔra k'a fɔ Mali bɔda dɔ sɔrɔ a yɛrɛ la n'o ye Mauritanie ani Laginɛ ye ka na mɛn kɔsa in na k'a fɔ Mauritaniekaw sɛbɛkɔrɔ fununen don k'a sabu kɛ k'u ka jamanaden dɔw k'olu fagara Mali dugukolo kan dɔw yɛrɛ tununa a bɛ waati janbɔ bi anw yɛrɛw ka dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goïta ye ani Mauritanie jamanakuntigi u ye waati min kɛ u bɛ ka ɲɔgɔn wele jamanakuntigi Assimi Goïta a ye fɛn min fɔ Mohamed Ould Ghazouani ye k'a fɔ a ye a ka jamanaden minnu fatura ale bɛ don kɛ minnu tununa kɔni ko nka ko dalu tɛ yen min b'a jira k'a fɔ siga t'a la nin ye Mali sɔrɔlasiw de nɔ ye ko sabu min ye Mali sɔrɔlasiw ye u bɛ ka baara kɛ ni kodɔn ye bi papalikɛla ninnu kɛlɛli la Mali n y'a jira u la k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw bɛ ka larawulili kɛ kosɛbɛ Mali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ Mali yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ an ka sɔrɔlasi n'olu ye kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔw ye u y'a jira kabini kari tɛmɛnen k'a fɔ yamaruya tɛ maa si bolo n'a y'a sɔrɔ k'e tɛ kɛlɛcɛ kɔni ye i tɛ sɔrɔlasi ye an ka kungoba min n'o ye Wagadugu kungo ye ani Diringale sabu bɛn kɛra kan k'a fɔ bingannikɛlaw papalikɛlaw biri yɔrɔ de ye
anga jamana famo ya jira ka fo ni ayo beni fo ni fo chola ode ka fo jamana de ngwanza kana ta mwenke utaro ye sabu kelero de do okera kari temani no bena maskalo tim wani sabama ulure ka fo chola ni ayo ka fo akera maldeyo akera murtani jamana de yo kangrani yana mi murtani jamana de yo ngumi ku fora ku kana tai mi bato malini murtani che gelatina duala chomi ko sabu mali solla si ko luka hamina ko femi ode jamana de mana ke murtani jamana de ya mana ke mali jamana de ya ni misaka lakana chomi nya jira wala kungo dongi baru kene ka fo an yere ka ministre min sikene do nga jamana ni jamana wala che ko nyana wala ale tun fana tun tara workshop utara kulu do bla 5 ans no jamana fulani yon che kulu kumi murtani ko mali de solla si do ko jamana de fa mali ko olu dante ula fiu utuma ukaje sabu mu fali ko kuma be abita fuma bisabanyo gola kunin be murtani jamana dewi ulu de mali jalagi ko ka fuko mali ko de kembe ka solo subla ka ulu ka jamana dewi fa mali solo su fana jira ka fo de angoni mali solo su ma shifa dalute ni ba jira ka fo mali solo su murtani jamana dewi gwanza fa minunte solo si dili alebe narafe tringale yenga ukoni aforo ye kukana wuli kata kungula adun chamayi bagango na ude luka fochula ko kungoni ko nafabade bala mali bagang ani murtani bagang ulu beta dumunike orala mali koni kanga dake ko mashika na siya kungoni ngonoi amano ni jenyoya debe mali ani lakini ni nyonche awakil bala kafo anire kure malikawi munaye kure malikawi ambara nyo alebe kure mali ni sira kure mali ni ko Jose Traoré akadogo kure mali kure malika nulute Jose Traoré do ambara nyo mbe no rajo benkadi kure mali alkaw je dongodo alebe donki barulasi kure mali reni kure mali be mali kure mali be lagine kure mali be jamana fulani nyonche jenyoya ba Afrika sinzi nyonche jamana ka fubala silibu nuye uarteni nuye mawuli anna asrawi rabi sra kata jamana fulani barakela unyiniga jamana fulani nyonche deminwa wali mununkanga ke Sharia nous sur la Kaboyo, Sharia nous flâner. Côté malien, une cinquantaine ont été reçus ces derniers jours. Et tous ces véhicules que vous voyez, pratiquement sont venus de la Guinée. On est venu Bolifena. Pratiquement sont venus de la Guinée. Ni Bolifena, Bela Djelembora, la Guinée de Kado Malikono. Pour approvisionner le Mali en ce temps qui court. Chomi Mali Hajouye Menon, Obiseka Lasro, Mali Bisoko Lasro, Ka Sabouke la Halaya Menon Be Sena. Lors de l'embargo. Il y a toutes sortes de marchés. Mali damne la koni mene sugu wala. On dit là-dedans. Présentement, comme vous le savez, au niveau de Bamako, nous avons un problème de ciment. Obado ka fo ambe domine na foko be ciment ko gelebe Bamako ko sobe. À la date d'aujourd'hui, nous avons une cinquantaine de camions de clinkers. Ambe domine na foko be ni roina abe camion ba bidurubo. Notre niveau pour essayer de désengorger ce problème. Comme vous le savez, l'axe, le corridor Conakry-Bamako n'était pas fréquenté autant. Conakry serai atunta bolite ka bitabo ni kuma fora kuma Sidi Mohamed Sakofe Malika doyen Daramimbe Kuremale ani de beka nyefoli keta. Comme vous le savez, il y a eu la bilatérale entre les douanes maliennes et guinéennes. Kosaina Malini la Guinée doyen uye jeka bara jeka kenesike. Et c'est ce qui a fait que présentement nous recevons beaucoup Odake ambe domine na fukobi ambe bolfon de véhicules en provenance de la Guinée. Kabola Guinée. Nintuni anka douane nyimgoye abe watini bobi malini la Guinée sika foke akirawo irafia Bamako. Fon bisigana ni nogoya malini la Guinée che daduna bela jelena kumi jamana fla
ni b'a fɛ o siraw ka taama fo dondaw ni bɔdaw ka nɔgɔya de. Vous savez, depuis le temps de Modibo Keita, ni laginikaw olu ka douane mɔgɔw ye ko kabili Modibo Keita bɛ waati min. Et le président Sékou Touré, ani Sékou Touré ni ɲɔgɔn cɛ ni lieutenant colonel Mamadi Konate ale ye laginika ye. ils ont toujours dit que 2 poumons dans un même corps. olu tun ye Mali ni Lagine u ma danfara don ni ɲɔgɔn cɛ u ko farikolo kelen fogon fila o de ye Mali ni Lagine ye. Et c'est que nous, les enfants d'aujourd'hui, nous voulons consolider et matérialiser ce fait. Et ce fait les matérialiser, vous voyez comment ça se passe ici. Nous ne contrôlons pas les motos qui passent qui sont au Mali. Pas les véhicules qui sont au Mali. Le balance est ouvert. Vous pouvez voir comment c'est ouvert. C'est ça notre mission. C'est renforcer ce lien entre nous. Le lien d'amitié, réellement, l'axe aujourd'hui que nous allons renforcer, c'est l'axe de l'amitié, de la concorde, de la paix, et de la compréhension et de la solidarité entre les deux pays. Karamɔgɔ Jose ni kibaruya in tɛ kibaruya duman ye bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna lase an lamɛnbagaw ma. Narena ye dugu ye dugu min n'a bɛ Mande kɔnɔ. N'a fɔra Mande aw ye dɔ fɔ tigilamɔgɔw ye aw de bɛ se ka Mande tariku yɛrɛ ɲɛfɔ an ye. Nka n kɔni bɛ min dɔn Narena o ye dugu min n'a bɛ Sibi kɔfɛ yanni ka se Kuremale siraba kelen min bɛ taa fo Laginɛ ni Mali frontière la. O Narena in sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 12 nɛgɛ kaɲa 22 wagati a yera k'a fɔ banbaganciw de donna ye u donnen Narena u y'u kunda Narenakaw yɛrɛ u lakanalen don ni lakanabaga minnu ye n'o ye gendarmew ye olu ka daga yɛrɛ kɔnɔ gendarmerie banbaganciw filɛ ka don yen nɔ de ka taa gɔlɛ wuli o gɔlɛ in wulila yen nɔ a yera k'a fɔ gendarmerie kɔnɔna na ko mɔgɔw minɛlen dɔw tun bɛ yen minnu tun bɛ n'u ka hakɛw bɔsilen b'u la ka d'u ka kojugu kɛwalew kan. O gɔlɛ min wulila gendarmerie kɔnɔ maa 2 ɲɔgɔn kɔni a yera k'a fɔ olu bɔnɛn'u nin na maa 2 min bɔnɛna k'a bɛɛ tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu tun minɛlen don gendarmew fɛ. O de la mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ninnu taara ka taa Narena fɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka gendarmew ka daga dɔw y'a jira k'a fɔ u ka mɔgɔ dɔw de minɛlen don k'u tun b'a fɛ ka olu de libérer o kibaruya fana fɔra yen nɔ. Nka n bɛna mun f'i ye Narena yɛrɛ dɔrɔn tɛ yanni nin attaque in cɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn Mande sira kelen in na min bɛ taa Kuremale ni ye péage tɛmɛ dɔrɔn u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Faya ni yiritubaw caman bɛ yen a dara n tulo kan k'a fɔ Faya in ko bɛ taa fo jamana caman de la ko yen fana banbaganciw bɔra yen fana ka attaque kɛ dɔgɔkun kelen yanni nin ko in cɛ. O de la mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ yala mun de bɛ yen nin ko in kɔni kɛlen yɔrɔ min na lakanabagaw y'u senfa ka bɔ Mande kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen na hali Bamako a dara n tulo kan k'a fɔ Forsati fana o yera kɛnɛ kan ka se unité caman ma walasa ka ni banbagaci wale tigilamɔgɔ ninnu ka se k'u minɛ fo ka se nin yɔrɔ ma an kɔni ye kibaruya minnu sɔrɔ o kibaruyaw b'a yira k'a fɔ maa minnu ye nin kɛwale jugu kɛ ko bolo ma da maa kan fɔlɔ nka Narena dugudenw sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'olu de bɔra ka caya marifacikanw mɛnlen sibiri tɛmɛnen ka taa u ka gendarmew ka daga la jama de nana caya maa ninnu y'u yɛrɛ ɲini u y'u senfa yala maa bɛ se k'a fɔ rebelle marifatigiw de don wa walima ninnu ye bandiw de ye n'u tun bɛ fɛ k'u ka mɔgɔ de bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw mana bila da o da la an kɔni sigilen don ka maa kɔnɔ o de siratigɛ la an baaraɲɔgɔn dɔ bɛ Narena radio so la ye an bɛ se k'a fɔ kibaruya o kibaruya n'a bɛ Narena kun kan a ka ca Ala fɛ an b'ale de wele a b'an bɔ kunpanna ka se k'an bilasira ko in kɛra wagati min na anw ma se k'a sɔrɔ a nɔgɔnin fɛ nka o dugujɛ an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ o barosigi min tɛmɛna an n'a cɛ o barosigi de ye nin ye an ka fara ɲɔgɔn kan bi don kibaru kɛnɛ kan karamɔgɔ Jose an k'a lamɛn ne kɔni ka ɲininkaliw sera ma ale min tun bɛ yen kunnafonidila de don dɛ a ye seereya minnu sɔrɔ o barosigi kɔnɔna la o de ye nin ye. n kɔrɔ an b'i fɔ i ni ce. ça va alhamdulilayi i bɛ yɔrɔ jumɛn.
n bɛ Narena. I bɛ Narena, i tɔgɔ ye di? Ne tɔgɔ ye Vie de ye. Vie. Oui. I ye baara jumɛn kɛbaga ye? Bon, ne ye radio baarakɛla de ye. Narena radio jumɛn? Oui, Narena radio so ne bɛ baara kɛ yen quoi. I bɛ baara kɛ yen. Bon, anw y'a mɛn k'a fɔ kununko ko attaque kɛra Narena. C'est ça. A kibaruya kɔni yera Mali fan caman fɛ bɔlɔlɔw kan, kunnafoni sɛbɛnw y'a fɔ, et puis dunya kunnafoni sobaw y'a fɔ. Anw ka radio in La Voix de Baramuso, anw ka baara ye de n'an ye fɛn o fɛn mɛn. A ka Ala fɛ n'an ma se ka se a wagati n'a nɔngɔnin fɛ an bɛ ɲininkali kɛ walasa an ka se ka bɔ a ko joona. Kosɛbɛ. Attaque min kɛra yen nɔ, a kɛra nin ko in kɛra cogo di? Voilà, bon, je fais vers 20h30, 20h40 comme ça. Awɔ. An kɔni an ye marifakan mɛn dugu côté dɔ la. Awɔ. Bon, à la surprise. Bon, an y'a sɔrɔ a mɔgɔ ninnu nana gendarmerie de kɔnɔ quoi. Awɔ. U nana kaso de attaquer gendarmerie kɔnɔ. Awɔ. Gendarmerie kɔnɔ kaso de bɛ yan. Voilà, u nana kaso dɔ bɛ gendarmerie kɔnɔ u nana o de attaquer quoi. Awɔ. Voilà, bon, u ye kaso in attaquer. Awɔ. Bon, u kɔni minnu bɛ kaso la u ye mɔgɔ 2 kɔni ni tora la. Awɔ. Bon, dɔw joginna. Awɔ. Bon, donc a kɔni b'o situation kɔni de bɛ yen. Mais ne bɛ fɛ ka min dɔn. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'olu minɛra walima ni mɔgɔ minɛra Narena i bɛ taa bila gendarmerie de la wa? C'est comme unité d'enquête bɛ cogo min na quoi. CB commandant de brigade bɛ yɔrɔ min na o ɲɔgɔnna de don wa? Gendarmerie quoi, ne mo. C'est comme violon min bɛ yen nɔ n'i minɛra garde à vue la o n'a ɲɔgɔnnaw de tɛ ya? O de don wa, oui. Voilà, parce que n'a ma fɔ ten tɔ. An t'a faamu parce que an bolo k'a fɔ ko kasobonba yɛrɛ de bɛ yen k'u taara ka t'o de attaquer quoi. Ah non, i b'a dɔn porteur bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ka kaso b'i bolo. Awɔ, bɛɛ ka kaso b'i bolo. Komi hali Wɛnsɛndugu yan. I b'a sɔrɔ Wɛnsɛndugu fana violon bɛ yen. Mɔgɔ minnu mana minɛ patrouille la ni minnu bɛ suyɛnniw kɛ minnu bɛ ko wɛrɛw kɛ yanni u ka kiiriw ka kɛ yanni u ka taa tribunal la. U bɛ bila CB commandant de brigade bolokɔrɔ yanni k'i wele ka s'u ma. O ɲɔgɔnna de don. Kosɛbɛ. O ɲɔgɔnna de don. Awɔ, i bɛ tɛmɛ ni kuma ye. Voilà, donc bon an kɔni y'a ye o cogo la. Awɔ. Jama kɔni taara ka taa caya ye. Bon, maintenant o kɔfɛ sa u ye gendarmew nana. Awɔ. Bon, u ye ci bila docteur ma u sɔrɔla ka fure ninnu ta ka na n'u ye docteurso la. Awɔ. Mɔgɔw sara wa? Voilà, an y'o de fɔ n ko mɔgɔ 2 de ni tora la quoi. O mɔgɔ 2 minnu ni tora la olu ye mɔgɔ jumɛnw ye et puis gendarmew de don wa? An y'o de fɔ olu de ye kasoladenw ye u ye kasoladenw de ye. Mais ka taa gendarmerie kɔnɔ i ma mɔgɔ faga fo ka taa kasoladenw ka taa olu faga? Voilà, bon, on ne sait pas, u y'a kɛ ni hakilina min ye quoi. Awɔ. Ouais. Bon, o kɛlen sisan. Gendarmew sera ka mun de kɛ u ripostera cogo di? Voilà, bon, gendarmerie kɔni u nana bon fure ninnu ka kan ka kɛ cogo mun na. Awɔ. U ka enquêtew sera ni analysew autopsie ninnu sera ninnu fɛ u kɔni ye fure ninnu n'a tɛmɛ o sera ninnu fɛ quoi. Awɔ. U ni docteurs en collaboration avec les docteurs quoi. Awɔ. Vraiment min ye an ka force spéciale ye. Awɔ. Bon, à la minute. Awɔ. De Bamako jusqu'à Narena vraiment an y'u caman ye walayi. Tiɲɛ la an ka force u nana. Mais lakanabagaw ka bɔ Bamako ka taa Narena o tuma lakanabagaw tɛ Sibi wa? Bon, u bɛɛ de nana. Sibi wo Bamako wo an y'a force in bɛɛ ye kunun. Mɔgɔ minnu ye nin attaque in kɛ. Ne ko maa banbaganci marifatigi minnu bɛ fɔ n'a bɛ f'u ma ko terroriste. Olu de ye nin tiɲɛni wale in kɛ wa walima nin kɛra tajuru sara de maa dɔw fɛ walima kibaruya wɛrɛw de b'u kunkan ye wa? Bon, an tɛ se k'a fɔ ko terroriste don parce que ni ko kɛra cogo min. Awɔ. Lakanabagaw tigilamɔgɔw yɛrɛ de bɛ se k'o analyse kɛ ka tɛmɛ an kan quoi. An média mɔgɔw kan quoi. Awɔ. An bɛ ko ye cogo min dɔrɔn an b'a fɔ o cogo de la. Awɔ. Voilà, kɔni b'o cogo de la. Mais nin ko in kɛlen. Narena dugu sigibaw yɛrɛ kɛra cogo di? Bon, depuis marifa cikan bɔra. Awɔ. Bon, tiɲɛ la vraiment Narena kɔni ye yɔrɔ dɔ ye ni parce que n'i y'a attaque 2nan de dans un mois quoi. Awɔ. Bon, attaque fɔlɔ o kɛra il y a même pas un mois, c'était un commerçant. Awɔ. Bon, fitiri vers 20h wagati o fana attaque la ninnu nana dɔrɔn ka sin ka cɛ ka bitigi minɛ. Awɔ. U ye marifa ci kɛ fɔ cɛ yɛrɛ ni tora la. Awɔ. Bon, marifa bɛ ka ci wagati min o b'a sɔrɔ population fana bɛ ka girin ka da o kan quoi. Awɔ. Population bɔra yɛrɛ yɛrɛ de ka girin ka da o kan yɛrɛ yɛrɛ de. Awɔ.
O fana kɛra narena wa? Ouais, an bɛ narena de. Awɔ. An tɛ yɔrɔ wɛrɛ an bɛ narena de. Komi attaque dɔ fana kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen. O kɛra faya kɔnɔna na n bolo k'i kan b'o de ma quoi. Awɔ. Non, n t'o kalama. Awɔ. N ko attaque dɔ de kɛra narena. Awɔ, mais i bɛ tɛmɛ n'a ye. Merci, n ko o fana tun ye commerçant dɔ de quoi. Bon, parce que ye population ka côté de fɔ. Population réagira cogo min. Awɔ. Voilà, o attaque na min kɛra tɛ tɛmɛ 1 mois kan. Population à la minute dɔrɔn marifa cikan bɛ population bɔra yɛrɛ de k'a da o bandi ninnu kan. Bon, nin fana la population bɔra yɛrɛ de k'a da u kan. Marifa cikan bɛɛ yen sɛgɛrɛ ka gendarmerie sɛgɛrɛ. O kɛra kunun. Mɔgɔw taara gendarmerie fa yɛrɛ vraiment. I y'a faamuya. Bon, mais problème ye min ye i b'a dɔn porteur ni civil tɛ kelen ye. Parce que porteur olu ka baara dɔw et puis matériel b'u bolo. Awɔ. Bon, civil kɔni ta caman ye bon dɔw ta ye lakalita ɲini ye dɔw ta ye bon vraiment n'an sera k'u sɔrɔ maintenant an bɛ se k'u minɛ dɔw ta y'u ye. Awɔ. Bon, population kɔni bɔra kosɛbɛ yɛrɛ de. Awɔ. Ouais. Bon, sisan. Ne b'a fɛ ka ɲininkali mun k'i la. Ouais. Ni attaque ko min bɛ sen na. A kɛra togo o togo maaw dɔw de bɛ ka nin tiɲɛniwale ninnu ta ka narenakaw sɛgɛrɛ. Maa ninnu yɛrɛ attaque in kɛra waati min na bolo dar'u kan wa? Voilà, bon n m'a mɛn fɔlɔ ko bolo dar'u kan, i y'a mɛn? Parce que n kɔni y'a fɔ cogo min na an ka force kɔni tiɲɛ yɛrɛ la force u bɛ yan yɛrɛ de. U bɛ ka munumunu Manden fan bɛɛ lajɛlen fɛ sisan walayi. Mais u nana attaque kɛlen kɔfɛ de wa walima yanni attaque ka kɛ force tun bɛ yen wa? Ani narena yɛrɛ n'i bɛ don narena da fɛ siraba min bɛ bɔ Kuremale ka na narena a bɛ komi k'i kunda Bamakɔ kan hali ka bɔ Sibi ka taa narena yala ninnu ye siraw ye sira minnu lakanalen don ni lakanabagaw ye wa yanni nin donya in cɛ wa? Voilà, sira ninnu lakanalen don mais i b'a dɔn kojugukɛla n'a ka fɛɛrɛ de don quoi. Awɔ. Parce que kojugukɛla b'a dɔn don o don ni ale yɛrɛ minɛna kojugu min bɛ kɛ a bɛ min kɛ mɔgɔ la o bɛ k'a yɛrɛ la. Bon o de la kojugukɛla b'a bɔ wo dɔn a b'a don wo dɔn quoi. Awɔ. I y'a faamuya. Awɔ. Parce que n'i ye jateminɛ kɛ ninnu ye marifa ci yɔrɔ min u m'a ci goudron u ka marifa fɔlɔ in ma ci goudron kan quoi. A ma ci gendarmerie yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ. Mais narenakaw tun lakanalen don yanni nin don cɛ wa k'a fɔ ko lakana yɛrɛ bɛ narena ka d'a kan narenakaw fana tulo b'i la dɛ. Wa n m'a dɔn narenakaw tulo bɛ na. Bon narenakaw lakanalen don n y'o de f'i ye gendarmerie bɛ yan. Bon an ka force spéciale bon chaque fois olu yɛrɛ bɛ na patrouille kɛ quoi. Awɔ. Bon mais kojugukɛla ye mɔgɔ dɔ ye même à Bamako i b'a sɔrɔ Bamako filɛ sécurité kɔni bɛ Bamako ye. Mais i b'a sɔrɔ hali Bamako yɛrɛ attaque bɛ kɛ ye tuma bɛɛ. Awɔ. Voilà bon a b'o cogo de la quoi. Voilà parce que ninnu bɛ u ye nin kɛ wagati mun na fana mɔgɔ hakili tɛ ko la wagati n y'a f'i ye vers 20h30 20h40 comme ça a kɛra o moment de kɔnɔ tu as vu. Voilà. Mais ne ko patrouille bɛ kɛ aw fɛ yen wa su o su ka yala k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ cɛnnikɛlaw tɛ yen lakanabagaw b'o kɛ wa? Bon lakanabagaw b'a kɛ u b'a kɛ. Wa u b'a kɛ lakanabagaw u b'a kɛ yɛrɛ de. N kɔrɔ n bɛ fɛ k'a dɔn aw ye radio baarakɛlaw ye. Tuma dɔ la aw fana y'anw kɔrɔw de ye. Ni kibaruya bɛ aw ka dugu kun kan an b'aw wele k'aw ɲininka. Hali n'aw y'a mɛn k'a fɔ ko bɛ Bamakɔ yan aw b'anw de ɲininka a dɔ la. Ne ko ne ma i ɲininka fɛn na fɛn min b'i yɛrɛ kun ni kan cɛ i bɛ se ka min fɔ ka fara nin kan e ye narena sigibaga fana ye yala kuma dɔ b'i fɛ k'a fɔ wa walasa nin ko minnu bɛ ka kɛ nin ko ninnu faamaw ka se ka nin ta ba la ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. C'est ça. Bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ an ka autorité ye hali bi vraiment an ye sɔrɔsiw yɛrɛ cogo min an ka sigida la vraiment a y'an nisɔndiya kosɛbɛ. Bon u kana ɲinɛ nin kɔ chaque fois u ka nin k'u taalan ye. Parce que Mali bɛ cogo min sisan bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ cogo min na. Parce que adamaden dɔw bɛ yen olu tɛ diɲɛ ba sigilen yɛrɛ fɛ. Bon n'o mɔgɔ sugu de cayara jamana kɔnɔ comme ça dɔw yɛrɛ donna bandiya la ka balo ni mɔgɔ tɔw ye. Bon maintenant ni diɲɛ ser'o bolo kan. Bon min ye population ye o min ye autorité ye o. Bon vraiment bɛɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ. Bon k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma.
bon a ka ca Ala fɛ vraiment min ye nin ko sugu ninnu ye a bɛ se ka dankari k'a la quoi. Awɔ. Parce que vraiment i ye min fɔ ko min ye patrouille ye bon vraiment ɲina an ka gendarmerie u ye baara kɛ kosɛbɛ. Awɔ. Parce que n'i y'a ye nin attaque ni ye nin jateminɛ vraiment an ka sira tɛ k'a fɔ ko an bɛna don domaine yɛrɛ kɔnɔ an bɛ min don an b'o dɔrɔn de fɔ. Awɔ. Bon n'i ye jateminɛ kɛ dɔw de minɛna fɔlɔ. Bon n'i y'a ye ninnu nana nin kɛ yen. U y'u ɲɛsin mu dɔwɛrɛ ma fɔ kasoladenw. Bon hakilima bɛɛ b'o faamuya n'est-ce pas? Awɔ. Voilà u nana kasoladenw de attaque. Bon kɔrɔ wɛrɛ t'o la kojugukɛla n'ale mɔgɔ ɲɔgɔn minɛna kɔni yarɔ cɛsiri dɔ d'a to tɔ ninnu ka minɛ. Awɔ. Ce qui veut dire que sécurité de mɔgɔ ninnu minɛ an ka sécurité de mɔgɔ ninnu minɛ. Bon u minɛlen bon u b'a yira k'a fɔ u ka cɛsiri de y'a to u ka minɛ n'est-ce pas? Voilà bon ce qui veut dire que ɲinan u ye nin ɲɔgɔnna caman kɛ quoi. Narena dugu sigibaw yɛrɛ u taar'u ka ciw la wa attaque min kɛra kunu sibiri an bɛ kari la bi yala bi dugu kɔnɔna la mɔgɔw b'u ka baaraw la baaraw daminɛra wa? Foyi depuis sufɛ bɛɛ b'a ka baara la depuis sufɛ jama girin ninnu nɔfɛ yɛrɛ de jama girin ninnu nɔfɛ an y'o de fɔ ni attaque u tun bɛ bolifɛn sugu jumɛn na? Bon bolimafɛn n tɛ se ka fɛn fɔ la parce que ni ne m'u ka bolimafɛn ye n tɛ se ka fɛn fɔ u ka bolimafɛn ko la. A bɛ komi u ye nin tiɲɛni in kɛ u ma ye yɛrɛ. Bon u ye direction min minɛ mɔgɔw y'u tatɔ ye direction dɔ fɛ. Parce que u ma taa axe goudron in fɛ an y'o de fɔ bon an ye information sɔrɔ cogo min na u mana goudron fɛ u ma taa goudron fɛ. Awɔ. A tu as vu? Komi n y'a fɛ cogo min na bon n'i ye kojugukɛla ye i yɛrɛ de b'i donna ɲini i yɛrɛ de b'i bɔra ɲini. O ye tiɲɛ ye. Voilà o n'a ɲɔgɔnna parce que bon tiɲɛ yɛrɛ de la mɔgɔw y'u tatɔ ye dɛ. Parce que marifa ci ninnu kɛra n y'o de fɔ mɔgɔ caman girinna ka taa yɛrɛ de. Waawe. N kɔrɔ i ko i tɔgɔ ye di? Ne tɔgɔ ye Vie de. Vie. Ne ye Keita de. Vie Keita. Waawe. Ok n b'i fo k'i waleɲuman dɔn. N'Ala sɔnna ma n'an ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ walima ni taama nɔgɔra an yɛrɛ ma dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ an bɛna Narena. Voilà bɛ kuma laban f'i ɲɛna. Parce que i ye média mɔgɔ ye ne yɛrɛ ye média mɔgɔ ye. Awɔ. Bon an fana jɔyɔrɔba bɛ faso ka ɲɛtaga la. Awɔ o ye tiɲɛ ye. I y'a faamuya. O ye tiɲɛ ye. Parce que ni attaque sugu ninnu fana bɛ yen. Awɔ. An fana de bɛ information di duguw ma comme ça duguw de fana b'u ka précaution ta. Bɛɛ k'i ka précaution ta. Est-ce que i y'a faamuya? Awɔ. Parce que ni ko sugu bɛ yen bon maintenant an yɛrɛ ye an dama autorité ye. Awɔ. Bon maintenant ni an bɛ baara kɛ tiɲɛ kan vraiment an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon ce qui veut dire que ni n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen a bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Bon média mɔgɔw n'olu fana kɔnna ka information di. Awɔ. Bon a ka ca Ala fɛ u bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na u bɛ lakodɔn. U bɛ lakodɔn. Pas comment dire u ka trace bɛ sɔrɔ. Awɔ o ye tiɲɛ ye. Voilà bon donc an b'o gɛlɛya média ma parce que ni jamana bɛ nin cogo la. Bon média yɛrɛ fana ka jija cogo bɛɛ k'a ka rôle jouer. Awɔ. Voilà bon minnu ka baara ye kunfɛ kuma ninnu ni manamanakanfɔw ye médiaw la vraiment média mɔgɔw k'olu dabila o tɛ an ka baara ye quoi. Awɔ. I y'a faamuya. Awɔ. Voilà parce que dɔ bɛ média yɛrɛ kɔnɔ a t'a dɔn média yɛrɛ min ye. O ye tiɲɛ ye. Parce que jamana ka jɔsenba dɔ de ye média ye. Awɔ. Bon vraiment ni ko bɛ yɔrɔw la ka information cari information sanuman cari vraiment o fana ye comment dire o fana média mɔgɔw ka baaraw ye. O ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye. Voilà donc an média mɔgɔw vraiment an fana k'an jija kosɛbɛ. Inchallah. Bon an de bɛ se ka autorité dɛmɛ kosɛbɛ ni ye liberté ni kɛ sisan. I b'a ye comme ça kuma bɛ ni autorité tɛ kuma bɛ ni population tɛ. Awɔ. I b'a ye dugu dɔ b'a fɔ vraiment o tɛmɛna an fɛ. Awɔ. Bon maintenant fana bɛ ci da autorité mɔgɔw tulo kan. I b'a ye a sugu la a ka ca Ala fɛ mɔgɔw tɛ taa yɔrɔ jan yɛrɛ. O ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye. C'est ça donc hali i bɛ ka kuma min fɔ a bɛ an kunnafonidilaw ko fɔ a bɛ hali jamanadenw ko fɔ n'aw ye kibaruya mɛn walima n'aw ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'u lahala m'aw ja a bɛ wuli ka se kunnafonidisow la hali sariya matarafali ni jo sariya kɔlɔsilibaw ani lakanabagaw a bɛ wuli ka s'u ma ka kibaruya da u tulo kan. O la hali anw ka kumaso ya radio Bɛnkuma la voix de baramuso anw dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye ni kibaruya bɛ yen u kana da an tulo kan walasa an ka se ka lase a nɔgɔnin fɛ. Inshallah. An b'i fo i ni ce.
Merci. Comme la même bafou. Bella Jelen Global, ala kanto ɲɔgɔn ye. Merci vraiment. Merci. Merci vraiment. Merci. Ah ouais, merci ouais. Karamɔgɔ Jose nin ye an baaraɲɔgɔn kunnafondila ka kibaruya ye ale sera ka min sɔrɔ k'a di nka ne bɛ fitinin min fɔ dɔrɔn an bɛ se k'a fɔ banbaganciw hali n'a kɛra bandiw ye u n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na u n'u ka dabaliw bɛ ɲɔgɔn na nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la an fana ye nin ko in négligé dɛ n'a fɔra gendarmew ka so ka jɔ alerte dila tɛ alerte dila ye mun ye fangaso n'a jɔra jamana kɔnɔ dɔ kan ka jɔ da la ka marifa d'a ma ale bɛ kɔlɔsili de kɛ kɛnɛ ma walasa ni ko bɛ ka na a bɛ se ka kɔnɔnamɔgɔw averti cogo min na u b'a fɔ de ma ko sentinelle i b'a ye a soni jɔlen sisan a bɛ ka dɔgɔya n'an tɛ bila o de la a bɛ fɔ min ma ko autorité de l'état karamɔgɔ Jose a bɛ ka dɔgɔya dɛ sentinelle i bɛ tɛmɛ sentinelle la yɔrɔ caman bi mɔgɔ t'a kɔnɔ hali cour suprême da o min ye Mali kiribonba ye u ka sentinelle dɔw bɛ yen n b'a fɛ hali faliw tɛ sɔn ka si a kɔnɔ n tɛmɛna ye o don sentinelle kan ka don ba la de surasiw minnu bɛ jɔ da la ni marifa b'u bolo wa i bɛ taa dɔw jɔlen sɔrɔ fana a bɛ yɔrɔ minnu na i b'a sɔrɔ écouteur b'u tulo la walima u bɛ Facebook kan ni banbaganci balil'o la a tɛ tiɲɛni kɛ yan bon narena ta in sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ sentinelle min kan k'i jɔ da la gendarmerie da la o sentinelle tun tɛ yen o de la banbaganci ninnu nana tiɲɛnikɛla ninnu nana u donna gendarmerie kɔnɔ u donna dɔrɔn u ka laɲini tun ye min ye u y'o kɛ o de la yan'an ka an biyɔrɔ hami an k'an taliyɔrɔ hami dɛ hali Wɛnzɛndugu gendarmerie i bɛ se ka taa lajɛ ni don kibaru banna i bɛ tɛmɛ gendarmerie da la i b'a fɔ kaburu don su mana ko u bɛ da sugu yɛrɛ da la de ni nɛnɛ wagati don i b'a sɔrɔ u bɛ k'u ja tasuma sisi la ye gendarmew ka don u ka so kɔnɔ ka da sɔgɔ o de la n ko hali Wɛnzɛndugu gendarmerie kɔfɛ u bɛ mɔgɔw ka moto minɛ u la ye non sentinelle kan ka jɔ de gendarmerie bɛɛ da la i ma kanpara ye Jikɔrɔni n'i bɛ don kanpara kɔnɔ a kɛra da o da ye sentinelle bɛ yen n'i bɛ bolifɛn o moto o mobili o i bɛ lajɔ de k'i f'u ye mun b'i kɔ a ka dɔn surasiw ka kan min filɛ nin ye para Jikɔrɔni u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko SNJ sentinelle tɛ yan base aérienne na sentinelle tɛ yan n'i taara Kuluba bi palais présidentiel la sentinelle tɛ yan o de la an ka togodala lakanabo ninnu nin ko ninnu dɔw y'u yɛrɛ nɔ ye dɛ hali 5e arrondissement Bamakɔ polisisow lajɛ 14e arrondissement 9e n ko sentinelle b'a bɛɛ da la tiɲɛnikɛla n'a ye tiɲɛni kɛ kɔnɔna la ni sentinelle bɛ a tɛ se ka bɔ donc an kɔni an bɛ se ka min fɔ ala ka an fama ni ɲɔgɔn ma mɔgɔ minnu tanyana an t'a dɔn n'a sɔrɔ olu fana ye mɔgɔ jugu ye dɛ ka d'a kan u kɔni taara k'u bɛ laɲini min kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛbagaw de bɛna bɔ n'o jaabi ye an ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ Narena o kibaruya de ye nin ye. Karamɔgɔ Jose dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ Laginɛ place la mobiliw bɛ mɔgɔw doni yɔrɔ min na ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Laginɛ u b'a fɔ e ma ko Laginɛ place a filɛ nin ye Jikɔrɔni para la u ka doifiɛ in ni tɛmɛn'o la dɔrɔn ka kɛ n'a fɔ i bɛ taa Sebenikɔrɔ Laginɛ place de b'i kinibolo fɛ yen nɔ o Laginɛ place kɔnɔna na a yera k'a fɔ mɔgɔ bayirika caman de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ in na voyagekɛlaw b'a la feerekɛlaw b'a la haju ɲɛnabɔbaga sugu bɛɛ b'a la hali tiɲɛnikɛbagaw caman bɛ nin yɔrɔ in na ye o de senfɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Mamadu Seyidu Kulibali a ka jɛkulu tɔgɔ ye bɛnkan ye o Mamadu Seyidu Kulibali ale de ye a laɲini ka ji bondo dɔ di Laginɛ place mɔgɔw ma n'an k'a ma ko forage pour que mɔgɔw ka se k'u min nin baara in bɛɛ lajɛlen a tun ɲɛmɔgɔya bɛ mɔgɔ min bolo place la ye o de ye ancien ye place yɛrɛ ɲɛmɔgɔ don syndicat kulu ɲɛmɔgɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye kibaruya dɔw las'a la nka nin donni kelen tilema ani Lafiyabugu dugutigi fana n'o ye Tabure ale tun bɛ kɛnɛ kan an ye ɲininkali dɔw sɛma fara la o ɲininkali ninnu jaabi dɔw filɛ. Bon kabiri tuma min na Togola sera an ma ka kunnafoni d'u ma a kɔni tɛ ko ye an kan ka to kɔ ko min na anw kan ka sabu dugu ɲɛlen ka di bɛɛ nka a man di mɔgɔ ka tɛmɛ dugutigi kan ni mɔgɔ k'a bɛna ji di ka dugudenw ma an hakili la mɔgɔ man k'i kɔn kɛnɛ kan o de y'an se yan wulada in na an nisɔndiyalen sera yan an jigi falen sera yan ni mɔgɔ min ye ji di ma n'o de fɔ an ka kuma kɔnɔ a tigi m'a tɔ to donc o la Seyidu Mamadu Kulibali an b'a fɔ dan tɛ foli min na an ye dugawu de k'a ye k'a fɔ nin baara min n'a y'a daminɛ anw fɛ yan ye an hakili la nin y'a siɲɛ filanan ye an ka commune kɔnɔ ko a ye dɔ kɛ 9e na Laginɛ place y'a filanan ye an b'a la deli de ala k'a to a k'a cari an ka commune fan tɔw bɛɛ fɛ quartier bɛɛ k'i nin yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ yan kɔni ye Laginɛ place ta ye wulada in na an nana yan k'a jira k'a fɔ ko in bɛnna an ma wulada in na a diyara an ye vraiment a y'an hakili sigi kosɛbɛ sabu ni gɛlɛya b'i da la ni mɔgɔ surtout jiko gɛlɛya ni mɔgɔ k'a bɛ n'i dɛmɛ k'o ta ka b'i da la o tigi o tiɲɛ la
o fo i sogo fo ka sa dan donc an kɔni an bɛ dugawu de k'a ye dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ a dabɔra laɲini min kama ala k'a sabati a ye ji ye nɛɛma de a y'a ɲini ka nɛɛma di an ma a fana bɛ nɛɛma min ɲini ala fɛ ala ɲini ala fɛ ala k'o fana nɔgɔya ala k'o kɛ ala k'ale kama an b'o de fɔ n y'o de fɔ syndicat ye k'a fɔ ni muso furu tɛ cɛya ye muso mara de ye cɛya ye i y'a faamu a b'o cogo de la ni mɔgɔ min ye foraji d'i ma foraji di ka gɛlɛn dɛ nka ala donni o fana ka gɛlɛn n'a dili ye ni mɔgɔ ye foraji d'i ma n'i ma se k'a ladon i m'a dibaga sara dɛ o tuma an b'a ɲini u fɛ tubabukanminɛnw ko ten qu'ils en font bon usage u ka a jate minɛ foraji u k'a tɔpɔtɔ u ka entretien kɛ walasa hali n'a bilara panne na u yɛrɛ ka se k'a dépanner k'a sɔrɔ se ma kɛ Seydou Umaru Kulibali ma. I yɛrɛ ye jɔn ye? Ne yɛrɛ ye Boubacar Taboure ye Lafiyabugu dugutigi ye n ye communiqué dugutigiw ka coordinateur ye donc u y'an wele wulada in na nin kɛnɛ in kan yan a diyara n ye a bɛnna an ma jɔn ko a la a bɛnna an ma yɛrɛ de hakɛto bɛ kuma la sallallahu alaihi wa sallam.